kɔnɔna la n'a fɔ ka magazine bɛ yen awɔ n'o ye magazine n'o ma n'o ɲini k'o dɔn u ka classement na les 10 meilleurs mun ka di africains ye kosɛbɛ donc Samuel Eto'o a ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Samuel Eto'o fils Samuel Eto'o fils san 40 a ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ ala ka kɔ a si la ko Samuel Eto'o ale de ye mɔgɔ ye mɔgɔ mun n'a ka di farafinna bɛɛ ye kosɛbɛ jɔyɔrɔ filanan awɔ Malien ye kunkɔrɔta wɛrɛ sɔrɔ wa Assimi Goïta le colonel le patriote l'imperturbable l'incontournable Assimi Goïta a kɛra déjà ye Assimi Goïta n'o ye Mali transition président ye tiɲɛ ale ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ colonel mais bura bura anw sara bura fa na ko a ka fɛrɛ kɛ Amadu ko in na jamana bolo ma ma ye non jɔyɔrɔ sabanan ɲama o ye Senghor ka dɔnna n'o ye Sadio Mane tiɲɛ jɔyɔrɔ naaninan kosɛbɛ Rwanda jamana ɲɛmaa n'o ye Paul Kagame Assimi Goïta ye ninnu bɛɛ bati a ye ninnu bɛɛ bati o fana bura an ye Mali yɛrɛ d'a ma sa kuma da naani Paul Kagame n'o ye Rwanda président ye tiɲɛ farafinna bɛɛ a ka jamana maracogo a ka ɲi ni farafinna bɛɛ ye kojugu Paul Kagame ale ye jɔyɔrɔ naaninan sɔrɔ siga t'a la nin ka jamana kɔnɔ jamana saniyalen don tiɲɛ wa ni baara jiginna baarakɛ mobili fɛn voiture de service i bɛ taa jɔ so a si tɛ circulation na sa ayi ka fɔ k'i bɛ juruguru kɛ jamana la o tɛ kɛ dɛ Mali dun de ye premier a diɲɛ bɛɛ juruguru la bura Assimi Goïta a kalikan don n'an ni CEDEAO tilala ɲɔgɔn na bura i filɛ ka Wurana ka tiɲɛ ta fɔ cogo cogo Assimi Goïta ko a bɛ n'o sigi Mali kɔnɔ yanni transition ka ban à partir de 16h plaque bleue n'a yɛrɛ bolo bura i bɛ taa kaso la a ti lemuruba ta bilen a tɛ kɛ cortège tɛ kɛ n'a ye bilen kuma tɛ k'a di denw ma ka taa ekɔli la a banna dɛ d'accord awɔ n'o ye Paul Kagame tiɲɛ ale ye jɔyɔrɔ naaninan sɔrɔ ayiwa jɔyɔrɔ duurunan o ye Aliko Dangote le milliardaire nigérien bura n ye nin ka usine ciment glazine de ye Douala kɔgɔjida la bura plus de 50 hectares a Erebaku jɔ bɛ k'a nu turu ɲɔgɔn na de k'a fa tewu taximan n'o yɛrɛ n'a ye Ali Dangote c'est un milliardaire Ali Dangote wɔɔrɔnan o ye l'économiste tiɲɛ nigérien n'o ye Tomi Elumelu jɔyɔrɔ wolonfilanan o ye Maroc jamana ɲɛmaa n'o ye roi Mohamed VI donc a cɛsirilen don a cɛsirilen don donc Mali journaliste t'a la bon journaliste k'a la dɛ journaliste k'a la dɛ an k'an jija fana ko ka diya Afrique ye sinon bura anw ta ye anw tɛ ko da maa ye ta koyi ne bɛ ɲɔgɔn ma don min na dagaden don mɔgɔ ɲɛnama tɛ nin ye cɛman ye i ɲɔgɔn tɛ yen anw tɛ ko da maa ye koyi